أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم أمالما مغازين دي مالي تيفي لاجبو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ka foli kura yaw kan aw ka danaya la ni ya ando ndo ya nga juma tafsir kono min be ke juma o juma magazine di Mali TV kan na be lase aw mo abaden ke Sheko Abdurrahman Jokolon ko na tefe bi amena wuli Qur'an suran flana no e suratu Bakara e aya keme flani binani ni nani nala no wuli roye Allah subhanahu wa ta'ala ko man zalezi yukridullahu qardan hasana ko jon tigire do no tigibe juru do alala na be doni fori ko juru do alala aka nyumauna fa yudaifu lahu daifan kasiran alaka soroko cheya ko do tigimo cheyali chamala wallahi yakbudu wa yubsitu kika do alabe gersige foni mogoye abasu akoro mogo bulu foni wa ilayhi turjauna konga ko bebi sengata alam ni nyorola na fara ko man zalezi yakridullahu qarda hasana arabul kana kardo koro ina fo feno be ko bubaga na le be papier nyimi abe doni mi forfora la foka ta chama nyimi oro bi wole ko kardo o ala ko jone be doni fori aka nyumala ko o jurudo ale alala ale ka soro ko cheya ko do tigimu wala doni me di o yorola o misali be ina fo ni be desebato son ika dumuni na misali la ye kini tobi iba fe ka mogo son kana to ni ye dumuni ke ka atodo dam nga kika doni ne fori e ba fe ka min damo kini boto o fane bo ita boto fe akurala ma bo ka dam hal ni kuyerinya kelendo ore ka doni fori nyumala meni ya to ya dum folo atotora ka soro ka fo ka tani to di karsamu amake nyumai donc ala be ko yoro de fo ko jombe doni fori aka nyumala ko di ne ka soro ko cheya ko dam o kiga do ala taala kale be gersere foni mogoye wa be mogo ta kuru fani o koro ne min ta foni na doni fori ka adi mogo mo min ta kuruna ala taranye ala ko alam tara ila mala amin bani israila ko yala ma ke ma yeli ke wa bani israila a ɲɛmɔgɔ baw wala a jamakulu la min ba'di Musa nabila Musa tɛmɛni ko iz kalu li nabiyulahum kumana mina nabi ɲuman ko u mɔ u k'u ka nabi ɲuman mɔ ibu asalana malakan ko hali i ka masakɛ dɔ ci an ye i n'a fɔ diɲɛ fan caman bɛ bolo min kan bi waati bɛɛ u bɛ laɲini dɔ kɛ ko hali masakɛ dɔ kana min b'a kɛ tan min b'a kɛ tan bani Israila fana a ko sɛbɛ ɲamina kosɛbɛ nga a waati min tun y'u ka kira ye u y'a ɲini o fɛ ko hala ka a deli ala fɛ ala ka masakɛ dɔ bɔ Israɛlɛw yɛrɛ la min bɛna kow tilen n'o o masakɛ in nana nukatilu fi sabilillahi k'an bɛna o dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ ala ka sira kan k'ala o kuma ala ko hali asaitum in kutiba alaykum likitalu ko yalma aw b'a sɔmi sɔrɔ k'a fɔ aw bɛ ka min ɲini ni ala nana kana o wajibiya aw kan ala tuqatilu aw k'aw tɛna se ka o kɛlɛ kɛ wa kalu u ko wa ma lana ko kuma mun de donna anw ma la nukatilu fi sabilillahi na anw tɛna o kɛlɛ kɛ nga ka misali di ka kɛɲɛ ni bi diɲɛ taabolo i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ jamanadenw bɛ laɲini dɔ kɛ a dɔw ye u b'a fɔ ko ka tilennenya jɔ ko ka nin kɛ tan ko hali ni kow gɛlɛyara k'an m'an jɔ mɛ u b'o fɔ ala b'a dɔn n'a gɛlɛyara u tɛ se ka jɔ o de la ninnu fana ye o ɲɔgɔn ɲini komi diɲɛ yɛrɛ bɛ min kɔnɔ bi ala ko aw ma sɔmi k'a fɔ aw bɛ ka min ɲini ni o nana ko aw bɛna se k'o kɛ wa u ko ko mun de b'an na n'an tɛ se k'o kɛ ala sɔrɔla ka na a ko wakadi ukiriju na min diyari na ko an bɛ o kɛlɛ kɛ parce que u y'an bɔ an ka sow kɔnɔ ni tɔɲɔli ye wa abna ina ne an denw y'olu fana bɔ u ka sow kɔnɔ ni tɔɲɔli falama kutiba alayhim ko kuma min na n'u ka ɲinini n'o kɛr'u kan wajibi ye sa n'o ye k'a fɔ k'u bɛna kɛlɛ kɛ ka fara nabi ɲuman kan tawallaw illa kalila ni k'u bɛɛ y'u kɔ don fɔ n'a kɛra fitinin ye nin jiginni san 1000 ni kɔja ye bi ye i b'a sɔrɔ diɲɛ bɛ o bolo kan bi parce que fanga fɛn o fɛn ma na a damina mɔgɔw b'a fɔ ko hali ni tasuma bɔnna k'an bɛ to a tigi kɔ
nga ba ye na gorendira doni dron tulo ka bi boli damna mo be buru doni fo ka ta fama kelen jole to an filɛ o ɲɔgɔnw de kɔnɔ bi diɲɛ fan caman fɛ wallahu k'i k'a dɔn ala alimu bi zolimina ko ala de bɛ tɔɲɔlikɛlaw dɔn wa kala lahum nabiyuhum k'u ka nabi ɲuman ko u ma ko inna allaha k'i k'a dɔn alaw tala kad ba'asa lakum tɔluta malakɛni ko a ko kan ka ala deli k'a ka nabi ɲuman dɔ ci masakɛ dɔ di aw ma min ye maa kolo gɛlɛn ye n'o bi jɔ ka kɛlɛ kɛ ko wa nye ala deli ko nga ala ye tɔluta ci aw ma k'a kɛ masakɛ ye dɛ kalu u ko la an ni yakunu lahu mulken ko masaya bi di o ma cogo di ale ina a bɛ se ka kɛ masakɛ anw cɛrɔ cogo di wa nahanu ahaku bi mulki minhu k'a sɔrɔ anw dun ka kan ni masaya ye ka tɛmɛ a kan walam yuta sa'atan ko nafolo yɛrɛ tɛ fɛn min bolo wari t'a bolo wa kala nabi ɲuman in ko u ma inna allaha istafahu ko i k'a dɔn alaw taala ya ale de sugandire wa zadahum bastota ko wa ala ye o ma sugandile ko ala ya ale jidi farikolo la ani kɛlɛ dɔnniya la wallahu k'i k'a dɔn alaw taala yuti mulkahu man yashau ko ala b'a ka masaya di mɔgɔ ma min y'a ja wallahu wasi'ul alimu ko ala don a ka dɔnni fɛrɛlen don bon i b'a ye ni aya in bi kuma bi i b'a fɔ ko a kan bɛ bi yɛrɛ de ma kuma o kuma ni mɔgɔw ye laɲini dɔ kɛ ko hali maa dɔ ka na min bɛ se ka nin kow latile ala b'o maa min ci ka na o t'i kɛ mɔgɔw ɲɛna ta ye parce que mɔgɔw bɛ ala deli fɛn caman na u b'a fɛ olu ɲɛna k'a kɛ de ala dun bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ ka kow dilan olu tɛ mɔgɔw ka yeta ye o ɲɔgɔn de filɛ nabi ɲuman ye masakɛ min ɲini ala ye masa min tɛmɛ fiɲɛ nabi ɲuman ye ko o de bɛ se ka bani israɛlikaw ka ɲinini kɛ o tɛ ye taluta ye o min yirala o ko k'o bɛ se ka kɛ masakɛ ye cogo di parce que tafsiritigi caman ko taluta tun ye faligwɛnna de i n'a fɔ a la an bɛ yɔrɔ min na bi na ne ko sisan ko maa min bɛ se ka mali bɔ dingɛ nɔ ko ala k'o di ni buru feerela dɔ nana k'a fɔ ko ala b'o sugandi mɔgɔw tɛ sɔn u b'a fɔ ko nin bɛ mun dɔ jamana ko la o ɲɔgɔn de filɛ taluta tun ye faligwɛnna ye a ka baara tun ye faligwɛ ye nka ala y'o de sugandi ko o de bɛ se ka u ka jɔnya in bɔ a don ka na u ko a bɛ se ka di o ma cogo di k'a sɔrɔ maa kalannen tɛ wari t'a bolo wa a yɛrɛ tɛ anw ni dɔɔni cɛ nabi ɲuman y'a f'u ye ko ala ye maa min sugandi ko o de ye nin ye dɛ ko nka ala de bɛ masaya di maa ma min y'a ja wa kala lahum nabiyuhum u ka nabi ɲuman in ko u ma halisa inna ayatu mulkahu ko i k'a dɔn min sugandira nin ye ko a ka masaya tɛmɛ fiɲɛ an ya'tikum tabutu fihi sakinatu min rabbikum ko nali bi kɛ aw ma kɛsu dɔ la o kɛsu in kɔnɔ nabila musa ka fɛn kɔrɔw dɔw tɔ dɔɔni maralen bɛ o kɛsu kɔnɔ wa bakiyatu mimma taraka ali musa wa ali haruna tahamiluhu lil malaikatu ko mɛlɛkɛw o min mina ko i b'a sɔrɔ mɛlɛkɛw yɛrɛ de bina ni a ye ina fi zalika ko n'o kɛra ko min filɛ o ye sale aya tan ko de bi kɛ tɛmɛfiɲɛ lakum aw ye in kuntum mu'minuna n'a y'a sɔrɔ a bi da la o tɛmɛfiɲɛ in tun ye mun ye sɔsɔli wulila k'a fɔ taluta man kan n'a ye ala yɛrɛ nana n'a ka na ye u tora munumunu na kumakolo kɔnɔ nabila musa ka i n'a fɔ hali bibi na yɔrɔ dɔw bɛ yen ni mɔgɔw ye dugukolo sɔnni i bɛ taa fɔlɔmaw ka fɛn kɔrɔ dɔw sɔrɔ yen bon o fɛn min sɔrɔla yen mɔgɔ si ma se ka o kɔrɔ ta ka bɔ dugu ma fɔ cɛ in nabi ɲuman y'o de fɔ ko a dalu bɛna jɔ ko a ka masaya tɛmɛfiɲɛ bɛna jira ni aw ko k'a man kan n'a ye fɛn dɔ de nana ye mɔgɔ si de ma se k'o kɔrɔ ta ni taluta tɛ ko a ka masaya tɛmɛfiɲɛ de y'o ye ko n'a y'a sɔrɔ aw bɛ kɛ limaniya jɔn ye dɛ o tuma k'o de y'a tɛmɛfiɲɛ ye ala subahana wa taala a taara ɲɛ waati korona an bɛna bi tafsiri jɔ yan ni ala sɔnna juma wɛrɛ an bɛna wuli falama fasala taluta bi junu de ye tuma min na ni masaya yɛrɛ dira taluta ma sa n'a ye kɛlɛjamaw kɛ ɲɔgɔn kan a bɛna wuli ka kɛlɛ daminɛ sisan juma wɛrɛ ni ala sɔnna an bɛ wuli o yɔrɔ la aw salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Folin tan ni magasin du Mali lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen aw bisimila a ka sogokɔrɔfɔ ale kɛnɛ kan sa min bɛ kɛ juma o juma kuranɛ tafsir ale kɔfɛ sego fɛ fo ka taa se aw denmuso n'aw balimamuso ma Fatumata Jani sego salamu alaikum. wa alaikum salam wa rahmatulahi wa barakatuhu.
University. Alhamdulillah. An lajɛbaaw aw salamu alaikum. Comme Jane y'a fɔ cogo min an don dɔ y'an ka sogo kibaruyaw kɔnɔ minnu bɛ kɛ juma o juma. Ni lɛtiri minnu bɛ yen Jane bɛna olu kalan an bɛ olu jaabi. Jane salamu alaikum. Alaikum salam. Seko an ka bataki fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ de ni cɛ dɔ de k'ale sugura k'ale taara dolen fili la n'o ye jɛgɛminɛ ye ka taa dolen fili ka jɛgɛminɛ nka ale ye jɛgɛ fɛn fɛn sɔrɔ a bɛɛ kɛra fitinin de. Alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ Ala k'a to senya wɛrɛ kumabaw ka sɔrɔ. N'o tɛ ni mɔgɔ min sugura k'a ye i taara jɛgɛminɛ yɔrɔ a kɛra i ye dɔlen fili a kɛra i ye jɔ fili mais i ye jɛgɛ minnu sɔrɔ o kɛra jɛgɛ misɛnmaninw ye o bɛ dusukasi ko fɔ min kun bɛ a tigi kan. Ben o sogo kelen kɔnɔ n'a tun y'a sɔrɔ sisan ale ye dɔlen fili a ye jɛgɛ kumaba dɔw sɔrɔ nka a ye misɛnmanin dɔw sɔrɔ o kɔni bɛ gɛrisigɛ ɲuman ko fɔ a kan ka min sɔrɔ o waati kɔnɔna na. Fatumata Jane. Mais n'a sɔrɔ jɛgɛ ninnu bɛɛ tun ye belebelebaw ye. Voilà, bon n'a y'a sɔrɔ jɛgɛw bɛɛ belebelebaw ye o bɛ tila ka tila yɔrɔ damadɔ ni belebeleba den fila dɔrɔn don o b'a yira k'a fɔ o bɛ kuma musoko wala denko kan a kanu la. Mais n'a y'a sɔrɔ jɛgɛ belebelebaw don mais a ka ca kosɛbɛ o b'a yira a bɛna sɔrɔ belebele kɛ ka bɔ a jigilama dɔ yɔrɔ. An ka mɔgɔ filanan ani musolamɔgɔ ye a ko k'ale sugura de dɔ taara sogo kɛnɛ misi sogo kɛnɛ da ale ma. Ala k'o kɛ hɛrɛ ye. An b'a yira k'a fɔ sogo kɛnɛ fan o fan a kɛra misi sogo ye a kɛra saga sogo ye ni mɔgɔ nana sogo k'a ye ko dɔ nana sogo kɛnɛ d'i ma saraka tɛ bɔ o bɛɛ la n'o tɛ o tɛ hɛrɛ ko fɔ o bɛ nin tigilama ka sogo b'a yira k'a fɔ a tulo bɛna don asidanko kibaru dɔ ka bɔ a jigilamaba dɔ yɔrɔ i b'a sɔrɔ a jigilamaba dɔ bɛna asidan kɛ n'i ma jija mɔgɔw bɛ jɔn a la wala mɔgɔw bɛ se ka to a la. Nka n'a y'a sɔrɔ sisan sogo kɛnɛ nana di ale ma a dira a ma dɔrɔn ale y'a kɛ daga rɔ k'a tobi o kɔrɔ ka fisa ni dɔɔnin ye dɔɔnin o bɛ kibaru fɔ kibaru jugu ko fɔ nka min tilalen bɛna fɔ ale ɲɛna o kɔrɔ ye a bɛna fɔ a ye ko i ka karisa yɛrɛ ko a ye accident kɛ nka ani min sera ɲɔgɔn ma o ma jogi walima a ye accident kɛ ani min sera ɲɔgɔn ma o yafara ma o bɛ o ɲɔgɔnna fɔ Fatumata Jane. Mais n'a sɔrɔla sogo in kun tobilen don n'a tigi nana n'a tobili directement. O de ye laɲini ye ni sogo tobilen tun nana d'a ma o b'a yira k'a fɔ a bɛna sɔrɔ belebele kɛ o bɛ wari yɛrɛ de sɔrɔli fɔ ka bɔ a jigilamɔgɔ dɔ yɔrɔ Ala k'a kɛ sogo tobilen ye. An ka maa sabanan a ko k'ale sugura de ale tun bɛ ka misiw labɔ wɛrɛ kɔnɔna la nka a fɔra kɔfɛ k'a ka misiw ladon o y'a sɔrɔ kelen kun bolila ka ban. Bɔla kalama o kelen taara o tilara k'a fɔ k'a k'u tɔw bɛɛ labɔ ka taga siɲɛ kelen nɔfɛ yala la. Nin sogo sugu bɛ mɔgɔ ko fɔ mɔgɔ min bɛ jɛkulu dɔ la wala jɛkulu dɔw faralen don ɲɔgɔn kan u b'a fɔ k'u bɛ jɛ in réunion kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ muruti ka bɔ jama la ni o mɔgɔ murutira mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko ko an k'an ka réunion kɛ ko karisa kelen bɔla a la k'o tɛ foyi ɲɛ. Mais a bɛna ye k'a fɔ ni o karisa in bɔra la ko in tɛ kɛ ko ɲata ye donc finalement jama in bɛ yɛrɛkɛ o don ka na o don réunion tɛ bɔ a bɛ o misali faso fɔ. Donc tant que o tigi ma don a la a ko tɛ ɲɛnabɔ. A ko tɛ ɲɛnabɔ. An ka maa laban ale fana muso ye a y'a yira k'a fɔ ko ale sugura a bɛnkɛ de la a n'a ka maminɛmuso u bɛ fini finman na kɔɲɔ kɛlen kɔfɛ mais fini finman de tun bɛ kɔɲɔmuso la quoi. An bɛ dugawu kɛ Ala ka a kɛ hɛrɛ ye n'o tɛ o sogo tɛ kibaru dumanba fɔ ni mɔgɔ nana sogo k'a ye kɔɲɔ kɛlen don i n'i ka kɔɲɔmuso bɛ ɲɔgɔn fɛ mais fini finman bɛ kɔɲɔmuso la o bɛ kibaru fila fɔ a bɛ cɛ in ka si dɔgɔya fɔ n'i ma jija kɔɲɔ in kɛra dɔrɔn a tɛna mɛn kosɛbɛ a tigilama bɛna faatu. Den bɔ dɔrɔn min sogora sogo in na a b'a yira n'a ye bɛ muso furu la n'a ye muso sina o furu a tɛ falen sigila soit n'a y'a sɔrɔ a bɛ muso furu la n'a ye muso sina in furu a ka baara a mana kɛ baara min na baara in bɛ yoboya ba ale ta ni ale tɛ kibaru dumanba fɔ ten fɔ ni a ye saraka bɔ. Seko ni bɛ da sigi an ka bi so kɔrɔfɔ la an bɛ kan bolo la
ma yiraw la k'a fɔ aw kana taa yɔrɔ jan an bɛna bamananw ka tɛmɛfiɲɛ fɔ komi o de y'an ka rubrique sabanan ye bi Fatumata tɛmɛfiɲɛ minnu b'an bolo an bɛ tɛmɛ ni o ye mɔgɔ dɔw tun ye ɲininkali kɛ k'a fɔ ko olu b'a ye waati bɛɛ u tulo kɔnɔna bɛ u ŋuɲɛ tulo kɔnɔna ka ŋuɲɛ ko ka dɔ fɔ o kan an b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ min b'a ye waati bɛɛ a tulo b'a ŋuɲɛ n'a y'a sɔrɔ a kinifɛ tulo don n'o ye a tulo droite ye o ka ŋuɲɛni o bɛ kibaruya duman sɔrɔli kofɔ ka bɔ a balima cɛlamɔgɔ dɔw yɔrɔ misaliya la n'a nana fɔ sa ko i dɔgɔkɛ yɛrɛ ko a tun bɛ baara ɲini na u y'a ta baara la walima i kɔrɔkɛ yɛrɛ a ye ale dana ale bɛ kibaru duman fɔ ka bɔ tulo ŋuɲɛbaatɔ in a jigiya mɔgɔ cɛlamɔgɔw yɔrɔ mais ni tulo b'a ŋuɲɛ a mana ŋuɲɛ kɛ dɔɔni a bɛ jɔ a mana ŋuɲɛ kɛ dɔɔni a bɛ jɔ o b'a yira k'a fɔ kibaruya in mina nka a man teli kosɛbɛ a bɛ waati jan ta k'a sɔrɔ a ma sɔrɔ numanfɛ tulo de b'a tigilama ŋuɲɛ mɔgɔ minnu nana a ye waati bɛɛ u numanfɛ tulo b'u ŋuɲɛ bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la o bɛ kibaru juguman sɔrɔli fɔ ka bɔ a jigilamɔgɔ dɔw yɔrɔ ala k'an kisi o ma tulo numanfɛla ka ŋuɲɛni tɛmɛfiɲɛw la a bɛ nafolo tiɲɛko kibaru banako kibaru a b'o ɲɔgɔnnaw fɔ ka bɔ a yɛrɛ tigi masurunanaw yɔrɔ Fatumata Jana o dakurunya damadɔ de tun b'an bolo bamananw ka tɛmɛfiɲɛ kan mais an b'a mɛn mɔgɔ da ko ni tulo b'i ŋɛɲɛ ko dɔ bɛ k'i kɔrɔfɔ dɛ voilà tulo bɛ k'i ŋuɲɛ dɔ bɛ k'i kɔrɔfɔ o fɛn ninnu b'a ɲa ɲɔgɔn na a fana bɛ yen nka an y'o kelen de fɔ an ko n'a y'a sɔrɔ i tulo kinifɛla b'i ŋuɲɛ a bɛ kibaruya sɔrɔli fɔ ka bɔ i jigilamɔgɔ yɔrɔ nka yanni kibaruya in ka na o b'a sɔrɔ mɔgɔw ye i kɔrɔfɔli daminɛ ko n'a nana i b'a sɔrɔ kɔrɔfɔli b'a kɔnɔ ni i ka maa dɔ ala k'an kisi n'a fɔra k'a man kɛnɛ mɔgɔw ɲɛ mɛnna ye sira la u b'a ko ko karisa cɛ in fana ta ye ko a dɔgɔmuso fɛn b'o bolo o dun kan k'a kɛ tan toujours a ma bɔ kɔrɔfɔli in kɔnɔ nka kibaruya in kɔni a tɛ taa ka i dan Fatumata Jani an b'i fo i ka ɲininkaliw la ala ka don wɛrɛ yira an na ala ka kow taa ɲɛ nin tun ye bi bamanan tɛmɛfiɲɛ ye a k'an bɛn juma wɛrɛ